An sɔgɔma bɛ fɛn ta. Nse eh, Zayidu. Hɛrɛ sira. Hɛrɛ. Nse. Kɔri baasi t'i la? Alihamudulilayi. Somɔgɔw dun? Tɔɔrɔ si tɛ. Tɔɔrɔ si tɛ. Nse. Aba. N'i taatɔ ye min? Ɛ n bɛ taa jɔ ɲini na. Ayiwa Ala k'i ɲuman segin. Ami ami ami. Nse. Ɛ i dɔgɔmuso bɛ na bi ka bɔ duguba kɔnɔ o. Ahan. Awɔ. Aa o cogo ɲɛna yɛrɛ de. A bɛ se ka kɛ i bɛn'a sɔrɔ yan wali kelen ale bɛ n'i sɔrɔ yan. Ɛ o tɛ baasi ye. N bɛ n teliya sisan ka taa n ka jɔw fara ɲɔgɔn kan. N'Ala Walasa n ka sɔnna. n'a kunbɛn yan. Awɔ o ka kan. I ni baraji. Ami Ala ka sababu ɲumanw kɛ ka hakili ɲuman d'an ma i k'i janto i yɛrɛ la Ala k'i ɲuman segin. Nse nse amina yarabi. Ee ala ka teli a ka ciden ye ne kun b'a la ka taa e de fɛ tan o ka di kɔni a ka di a man di ayiwa n tulo b'i la maaya tɛ se ka kɛ ji kɔ ɲɛnamaya yɛrɛ ye ko ji nka anw fɛ yan jiko gɛlɛya ye a b'a la ka dadigi k'an na dɛ an jigi min ye kɔlɔnba kelen ye o kɔlɔn in fana b'a la ka ja diɲɛ don o don ka taga a fɛ ala ma taa ɲɛ ko ji waati dɔ la o sɔrɔli ye problème ye musow bɛ wuli kabini walaha tile o bɛ taa jurufilen jigin kɔlɔn in kɔnɔ tile bɛ bin ka sɔrɔ o jurufilen ma fa ji la ka bɔ ɛɛ umaru i ma foyi fɔ ni tiɲɛ tɛ nin jiko gɛlɛya in dugulamɔgɔ bɛɛ lajɛlen b'a kalama wa a kɛlen don ka gɛlɛya min siri dugu in kɔnɔ yan nɔ a ma dogo an si la n'an ma fara ɲɔgɔn kan ka fɛɛrɛ dɔ tigɛ aa jiko gɛlɛya a laban bɛ kɛ tiɲɛni ye dɛ tarawele dɛ ne hakili ye min ye nin jiko in na an k'an fara ɲɔgɔn kan ka mɔgɔ kelen bɔ ka o bila ka taa duguba kɔnɔ a ka taa an ka jiko kuma in kɛ ni o tɛ ne m'an ye fɔlɔ dɛ Hakilina min filɛ nin nin hakilina in ka ɲi kojugu ni maa bɛ sɔrɔ yan maa min bɛ se ka taa an ka jiko ɲɛnabɔ ɲɛnamaya yɛrɛ ye ji de ye e, an tɛna o tigi ɲini ni o tɛ o don ko an kɔrɔ samakɛ n'a ka denbaya ye dugu bila ka sababu kɛ jiko ye wa i tɛ min kalama gɛlɛya min y'a to ni samakɛ ye dugu in bila dɛ nin gɛlɛya kelen turu b'an bɛɛ lajɛlen na n'an ma fɛɛrɛ ɲini jiko la ee tarawele bolo mana funu a tɛ da mɔgɔ si kunna a tigi kɔ o ye tiɲɛ ye an k'an fara ɲɔgɔn kan an k'an fara ɲɔgɔn kan a bɛɛ ka suma i kun b'a la ka taa yɔrɔ min na i bɛ yen taali de bɔ a ma an ka segin an ka taga u nɔfɛ a bɛ kɛ kabini sisan ɛɛ umaru dugu ka ɲɛtaa ko quoi n'o ni ne ka ko o ko bɛnna ne b'o bɛɛ lajɛlen bila an ka taa an ka taa Bonjour monsieur. Excusez-moi, s'il vous plaît. Vous pouvez m'aider, s'il vous plaît? Ne t'a dɔn i bɛ ka min fɔ dɛ. Oh. Hakɛ to. A ni sɔgɔma. Aba. I tɛ hakɛ to, i bɛ se ka ɲɛ n ma. Hakɛ to n ye fɔlɔ dɛ. Excuse-moi. J'ai mes chaussures qui me fait mal là. Tellement de poussière. Soleil. Oh, je disais. Oh, excuse-moi, je disais. Dugu dɔ bɛ yan yɔrɔ la, n bɛ fɛ ka taa yen yɔrɔ de la. N ba de bɛ yen. N nana ka bɔ jamana kɔnɔna na. Donc sira kɛra fila ye, n t'a dɔn n bɛna sira kelen min ta. I bɛ se ka ɲɛ n ma, s'il vous plaît? Bayini Famata tun ko ko a denmuso bɛna ka bɔ duguba. Oui, ma mère s'appelle Fatimata, oui. Ah. C'est elle-même. Hein? Tu la connais, ma mère? Ah, je disais, eh bien, pardon. Ah, b'a dɔn. Ok. B'a dɔn. S'il vous plaît, vous pouvez m'aider, s'il vous plaît, pour que je puisse arriver au village? I kɛ cogo di? Oh mon Dieu, comment? Je disais, enfin, tile bɛ n kan, n bɛ fɛ k'a fɔ de i ka ɲɛ n ma, i ka n bila. Oh. Oh. Ɔ, baasi tɛ sisan han. Komi ne tun bɛ ka taa jɔ ɲini na, nin sira kelen, i bɛ taa nin fɛ. Oh mon Dieu. A filɛ, i bɛ fɔlɔ buguda fɔlɔ min na, o ye Jiminibugu ye han. N'i tɛmɛn'o la kinin fɛ, i bɛ taa dɔɔnin dɔrɔn, ɔ, i bɛ se an ka dugu yɛrɛ ma yen nɔ. Komi ne bɛ ka taa jɔ ɲini na. Jiminibugu, Rodugu. Je connais pas ici, hein. Ça me fait longtemps, ça fait longtemps que moi je vienne pas ici. Ça fait plus de 20 ans que je vienne pas ici. Monsieur, excuse-moi. Yafa n ma, ne ti yan dɔn kosɛbɛ, ɲɛ ma, i bɛ se ka n bila yen. Komi déjà i bɛ ne ba dɔn. Baasi t'a la. I bɛ se ka ɲɛ n ma. Donfini wɛrɛ t'e bolo ni nin tɛ? Mun bɛ ne ka fini na? Elle a quoi, mes habits? Komi i C'est gɛnɛgɛnɛ pas bon, je suis pas belle. I gɛnɛgɛnɛ ko bɛ kɛnɛ ma. N'importe quoi, Sénégala. Bonsoir là, ils savent même pas quoi dire. Ka yɛlɛ de yan. Tu peux même pas m'aider. Ah. Ah. On peut y aller. I sigira? Oui, n sigira. Ani tile tu. Somɔgɔw? Tɔɔrɔ tɛ. Kɔri baasi tɛ yen? Baasi foyi tɛ yen. Somɔgɔw bɛ? Tɔɔrɔ tɛ. Nse. A dun kɛra di? A ma juguya. N'a fɔra e ye ne ma daga sigi, e bɛ da la. E k'a sabu kɛ mun ye? Hali ala ma taa ɲɛko ji, o tɛ ne fɛ yen. Kuma tɛ daga sigi ji ma. Ne solila ka taa ko n bɛ taa kɔlɔnda la. N y'a sɔrɔ yen fan bɛ jama la. I b'a fɔ sugu fiyɛ. N na b'i fɛ sa, yala n bɛ ji dɔɔni sɔrɔ ka taa n ka daga sigi. Aa, o tɛ baasi ye. Mini min bɛ ne bolo yan, n b'o tila i ni cɛ. N kɔnɔ. I ni ce. K'an mun fo? Voilà. Quel enfer ici, mon Dieu tout-puissant. Je sais même pas comment est-ce que les gens de ce village vivent, quoi. Eh. Tellement de poussière. Fatumata J'ai dan été tout denmuso. sali. N ba. Quelle chaleur. Moi, dans un chariot comme ça, là. Tu dis? Tu parles de moi? Excuse-moi. Tiɲɛ yɛrɛ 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 la, walayi, ba bɛ sa ka wolo. Aa, ni musokɔrɔba in ka ɲi diɲɛ na. Qu'est-ce que ça veut dire? Ɛ, k'o denmusonin kelen ye ko fa donn'o la ee. Tu penses que je suis folle? Je me demande, ne ko, n fa, aw bɛ vie yan cogo di? Hein? Je comprends pas, aw bɛ vie yan cogo di? Tileba in kɔrɔ, nin poussière ba in na. Banajuguw ta aw minɛ, bana sidɔnbali sugu bɛ sɔrɔ poussière la. Ee Ala. Hein? Est-ce que ne bɛ n yɛrɛ ɲɛ, est-ce que hali ji min ta ɲuman b'aw bolo yan? U ye nin bila ka na furakɛli la. Ça va chez toi? Alahu akbar. C'est toi-même qui es fou. Regarde comme ça là, n'importe quoi. E ko jumɛn han? Ne ma foyi fɔ. An bɛ se sa, y'a mɛn? Awɔ, e ka se ni ne fo. J'ai juste Aliya. envie d'arriver à la maison. Aliya. Aliya. Aa, jɔn ko Ala, nin ye lankolobɔ da ye sa. E, fini yɛrɛ t'i la, fini b'i la, nka i fari fan si suturalen tɛ han. Sabara yɛrɛ, i b'a ko falen dɔrɔn. Au fait, mon frère, tu peux me laisser tranquille là? Ça, c'est Ayi, un vrai e e ba ye maa ɲɛnamaba de ye dugu in kɔnɔ yan, walayi. Bɛɛ ka bonya b'a kan. Nka o denmuso lajɛ, sagasiw dalen b'i kunkolo la ko musoya tɛ kɛ ka sɔrɔ nin tɛ. Han? Tu es un vrai blédard quoi. O blédard ye jumɛn ye? Han? Kuma sugu ninnu fɛnɛ mɛ cɛ sa. Allez. Quand je gâte ma salive avec An ce! Awa ni baara. Kɔri baasi tɛ yen? Awa. Ɛ yan de ye Jiminɛbugu ye. Ne t'ale bɛ ka min fɔ kɔni, an kɔni sera. Bayini. Oh maman, oh mon Dieu maman. Kadi filɛ Kadi Ala ni ce ne ka Kadi. Maman, tu m'as tellement manqué. Ala a barika Ala ye, n dɔgɔ nana, ne dɔgɔ nana, Ala ni ce. A ye bɔ, a ye bɔ, Kadi nana, Kadi nana. Kadi filɛ, Kadi filɛ. Je suis tellement contente de te revoir. Ala a barika Ala ye, a barika kira ye. Ça c'est Kadi, beau, maman Kadi chérie. filɛ koyi. A kɛra npogotigi ye. Maman, c'est normal. Zeyidu, i ni ce, Awa ni i ni baraji. Awa. E m'a dɔn a kɛra kunnaja ye. Ne yɛrɛ bɔra ko n bɛ taa jɔ ɲini na dɔrɔn, ne bɛnna n'a ye sira kun na k'a tun a tɛ yɔrɔ dɔn. Ala, I y'a i ye. ni ce, i ni baraji. O tɛ foyi ye. Ala k'i sara. O tɛ foyi ye. Awa ni baraji. I kɔrɔkɛ don. Mon grand frère. Awɔ kɛ. Comment ça, mon frère? Baasi tɛ. Ne bɛ taa n ka fali min. Awɔ, Awa, i ni baraji. Awa. Zeyidu, i ni baraji, Ala kana foyi k'i la. Kadi. Maman, maman, attends, attendez, maman. Kadi, Ala dangana ni ɲuman ye n dɔgɔnin. Maman. Kadi, Ala ni ce. Ne furu nin kanu. Yɛrɛfasu ti mɔnɛ bɔ, nka ne filɛ yɔrɔ min na sisan, saya de ka fisa ne ma balo ye. Fɛn min ka ɲi ka k'i su la, n'o kɛra i ɲɛnama la, i kan ka saya ta ne balo ye. Ne y'i ta fɔ, ne tɛna n yɛrɛ faga. Muso b'i da yɔrɔ yɔrɔ, cɛ wɛrɛ ka si min wolo t'i ɲɛna. O ye sago filanin. Ne bɛ mun de fɔ? E m'a dɔn ne sara diɲɛ kɔnɔ, hali balo kun tɛ ne la. E ka ko in ta ni hakili ye, sabula n'i y'a hakɛ mɛn ne ye, a taara berekɛnɛ tigɛ de. Fo Ala ka koda ninnu kan, i ma sigi ni ko min ye. An ye dugu bila ka ban sisan, yɔrɔ ka jan, wula ka dɔ bɔ sira la. N y'a mɛn. Zeyidu, i ma kangari da ye dugumala dali la. Wuli ka bɔ duguma dɛ. N kɔrɔ dun? A ma na fɔlɔ. E ka guwan ma mɔn bi hali bi yan? Dɔɔnin b'a jɛ. I t'i jɔ n ka kabako f'i ye. Fatumata denmuso de nana bɔ duguba kɔnɔ bi. I m'a dɔn ba bɛ saga wolo. Tubarikala don. Denmuso in filila a yɛrɛ ma, aa, a kɛra tonso de ye, kɔnɔ tɛ wara tɛ. Kan dɔw bɛ nin da ye, walahi, n'a tun bɛ nansaraw da ɛ, olu tun tɛ sigi hali fadugu la. I t'i bolo lateliya. A bɛ ban sisan. Kɔri, i ma denmuso in lajɛ ka ɲɛ? Kɔri, i m'a lajɛ dɛ. Ee, hɛn, nin yelen tɛ musoko ja don mɔgɔ la koyi. Fini dɔw tigɛlen b'a la yen. Aa, a gɛnɛgɛnɛw bɛɛ bɛ kɛnɛ ma kuwa. Ne ko n ko ni hadamaden don fini bɛɛ han, o n'o fɛn dɔ b'a kunna yan, sagasi wa falisi, o dalen. Ee, yɔrɔ ni hadamaden filili yɛrɛ ma, fili yɛrɛ ma ka jugu koyi, walayi. I tɛ don sa, i ka t'i da so kɔnɔ. Ayi dɛ, dun wa, e kɔngɔtɔ kɔni ka sunɔgɔ tɛ sunɔgɔ ye. Ɔ, an b'a ɲɛnafilɛ de. N'i yɛrɛ m'a lajɛ ten ne. Ka mun lajɛ? Ka dɔ ta kɛ. Ɛ, k'a fɔ dɔ ka ne ta sa. Ɔ, e ne tɛ kulu kunna t'a ju la, e ko ne ka dɔ ta, o kɔni dɔ ka ne ta ye de. Ɲɛ b'a la, a tɛ sa sisan dɛ. An tile. Nba. N kɔrɔ, a kɛra cogo di? N dɔgɔ dɛ. Naamu. N'an ma ko dɔ kɛ ko dɔ ye, dugu in tɛna ɲɛ sɔrɔ nin cogoya in na dɛ. Ee, cogo di ta? An bɛna lagɛrɛ dɔ de kɛ, wa teliya teliya la. N bɔra Tarawele de fɛ yen, an binna sirakun ma. Fo lagɛrɛ teliman de ka kɛ ka mɔgɔ bɔ ka taa duguba kɔnɔ min bɛ taa an ka jiko kuma in na. N kɔrɔ, n'a y'o kɛ, o ye wale ɲumanba de ye. I b'a dɔn, jiko in na, e fana da kan y'a la ka tɛmɛ ne kan, sabula maa bɛ kɔrɔya ni masa fila ye, maa si tɛ kɔrɔya ni kɔrɔ ye. Ne kɔni b'aw kɔ n'a ye ko in bila da o da la. Jiko bɛ ka gɛlɛya sanga ni waati bɛɛ ka taa fɛ. N dɔgɔ, kɔngɔ bɛ muɲu, nka jiko muɲu cogoya t'o la dɛ. A tiɲɛ na. Tobili ye ji ye, minɔgɔ ye min ni ji ye, an na finiko ni fɛn wɛrɛw to yen sa. Min ye dalabalo ye dun? Jɔn ko a la. Muso in bɛna se ka tobili kɛ cogo di ji kɔ? A man nɔgɔn. Kuma o kuma latigɛ dɛ. Jɛnɛba yɛrɛ bɔra ne fɛ yan ko ka ji dɔɔni d'a ma k'a bɛ taa ka tobili kɛ n'a ye. Ɔ ayi, n'o kun ma ji sɔrɔ sisan, o dugu bɛ dumuni kɛ cogo di? A bɛ gɛlɛya, n kɔrɔ. Ɛ, an jigi ye kɔlɔnba kelen min ye, don o don kɔlɔnba in de bɛ k'i kɔ don a n'a ka taa fɛ. Ɛ, ne yɛrɛ tun ko ko ni senniko de don, n ko ne yɛrɛ na jigin a kɔnɔ yaasa ka dɔ fara a sennida kan, nka ne ɲɛ b'a la, fara min bɛ kɔlɔn in kɔnɔ, manamana tɛ. Zeyidu kɛ, an sigilen don mɛnna, an bɛ ka kuma, nka an tɛ ka wuli k'an jɔ. N'an kun wulila k'an jɔ a jɔ an wuli waati la, samiyɛji min kun bɛ yen, an kun bɛ o ji tɔbɔtɔ, o ji kun tɛ ja. So min bɛ maa bin, i t'a kulo ye. N'o tɛ, an nana fɛɛrɛba sigi nin ko in na walasa nin gɛlɛya min donnen filɛ an kan, nin kana don an kan. Wa anw musow n'an denmisɛnninw, anw sɛgɛnnenba de don jiko in na. O kɔni ye diyagoya ye o, sabula aw bɛ baara min kɛ ji la, cɛ b'o kɛ wa? A man nɔgɔn. N dɔgɔ, n bɛna min f'i ye, an ka wuli k'an jɔ dɛ. Denmisɛnninya t'a la, mɔgɔkɔrɔbaya t'a la, an bɛɛ dama ka kan nin dugu in na. Wa dugu in hɛrɛ, maakɔrɔ ka hɛrɛ don, denmisɛnnin ka hɛrɛ don. N kɔrɔ, i ma foyi fɔ ni tiɲɛ tɛ. Ɛ tu, i k'i bolo teliya. Ɔ, e yɛrɛ b'a dɔn, kɔngɔ de tun ye kɛlɛ tiɲɛ ne bolo. Ni ne seginna ka na so joona, n kɔrɔ, bi ma ne bila k'e kɔnɔ yan koyi. Ee, e t'i n ka bɔrɛnin yira la, a tiga dɔ bɛ yen o. Ɔ ɔ. Tiga dɔ bɛ bɔrɛ. Ee, ne bɛna nakɔda in na. Baasi t'a la. N bɛ taa nakɔ kɔni, a tɔgɔ de b'a la, n'o tɛ ni mangoro sun kelen tɛ, foyi t'a kɔnɔ bilen. A bɛɛ jara. Foyi, nka n bɛ taa yen ka taa ɲɛnajɛ dɔɔnin. O bɛ kɛ. Awɔ. Somɔgɔw dun? Tɔɔrɔ si tɛ yen. Kɔri baasi tɛ yen? Baasi tɛ yen. Ka bɔ min? Ne ye Fatumata denmuso de ye. Ee kɔri baasi t'i la? Baasi foyi tɛ n na. E yɛrɛ dun kɔri baasi t'aw la? Tiɲɛ yɛrɛ la. Ee ɛ i na don n ko ne cɛ de y'i ta ka n'i bila a ka wotoro la. Lakalakatɔkɛba ye. Ee ne cɛ yɛrɛ ma ko lakalakatɔkɛba. Ee e cɛ in ye lakalakatɔba de ye vraiment. Aa Non. O tɛ baasi ye. I bɛ ka taa yɔrɔ jumɛn na sisan? Non, n bɔra ka yala yala dɔrɔn n bɛ k'aw ka dugu kɛcogoya lajɛ komi n famana yan ma a mɛnna n bɛ ka yɔrɔw lajɛ lajɛ. Yala. Dugu in dun man ɲi. Kana taa yanfɛ sira fɛ dɛ. Awɔ. I bɛ taa sanfɛ dɔɔnin. Dugumala sira in o yɔrɔ man ɲi. Yanfɛla fɛ. Ok, n y'a mɛn. N bɛna lajɛ ka munumunu dɔɔnin walasa ka se ka dugu faamuya dɔɔnin. O tɛ baasi ye. Nka i bɛ se ka hakɛ to n bɛ ka ji in kɛ ka n sen ko dɔɔnin. Poussière b'aw ka dugu in na kojugu. Ee o tɛ baasi ye. O bɛ diya n ye dɛ. O tɛ baasi ye. Eh merci ne ba. E ka fisa ni cɛ ye. O tɛ baasi ye. Ok. Awɔ. K'an b'o la. Awɔ, k'an fo. Au revoir. Ah, la la la. A ye mun de fɔ nin ye? Eh, aa, a ye denmuso ɲɛnama sɔrɔ. Ah. Ee tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la aw y'a fɔ cogoya min na a tɛ tɛmɛ o kan ni cɛ n'a furumuso ye ɲɔgɔn nɔfɛ ka dugu bila a n'a sɔrɔ ko jɛlen dɔ de kɛra nka dunan ladon o ye laada kɔrɔ ye anw fɛ yan nka i bɛ dunan min ladon i k'a dɔn fana dunan y'i jɔn de ye wa mun de y'a to aw y'aw ka dugu bila aw ye tiɲɛni de kɛ ka bɔ wa bin ne kɛra aw kan ka bɔ wa ne tɛ kɛ ala ye k'o dɔn ni n y'aw ladon ala k'an kisi ka t'aw sɔrɔ aw ye kojugukɛlaw ye e k'o waleya kelen tɛna ta ka anw yɛrɛw sɛgɛrɛ yan n'aw kun sera k'aw aw ka dugu bila kun fɔ n ɲɛna a bɛ diya n ye. An y'i ka kuma mɛn. Ee n'a sɔrɔla fana n ka ɲininkali ye baasi ye fo ka se kasi ma n b'a ɲini aw fɛ aw ka yafa n ma. I ma kuma jugu fɔ ne fa. I ma baasi fɛ o. I ka ɲininkali diyara n ye sabu i tɛ se ka maa ladon i tɛ maa min se kun dɔn i ma. Anw ye dugu bila an ma wale jugu kɛ diinɛ ɲɛmɔgɔ diinɛ dɔ de taara bin anw kan ko ala b'o bolo nka anw ma ala y'o bolo o la u ye jagoya sariyaw sigi an kan ka bin ne furumuso kan n yɛrɛ ɲɛna ka n siri ka n da den saba de tun b'an bolo a kɛra an den saba bɛɛ lajɛlen ɲɛ waralen ɲɛna ne muso y'a kanto ko hali u ka den ninnu ɲɛsiri o ko k'u t'a kɛ o tilalen u ka binkanni na u sɔrɔla k'an den saba bɛɛ faga. E diɲɛ. O maloya yɛrɛ kama an y'a ɲini ka dugu in bila an mana ko an bɛ to aw fɛ yan ka waati kɛ an tɛmɛtɔla de don an bɛ tile 2 k'aw fɛ yan sira ka jan an bɛ tɛmɛ ka taa an kun fɛ. Aw ma ala ye a bɛ se ka na. N kɔrɔ o y'a nakun ye. An tile. Nse. Ben. Eh, Zedu. Kɔri baasi? Hɛrɛ tilenna. Baasi foyi tɛ yen. Nse. Tɔmɔtɔrɔ si la. Alhamdulilayi. E k'i bolo ɲɛnajɛ i ka su kolan na. Ee, awɔ kɛ. Jiko gɛlɛya kɛlen don ka yiri in bɛɛ fɔsɔn. A bɛ kɛ cogo di? Wagati in n'a kow tɛ wa? Awɔ kɛ. E yɛrɛ nana a diyara ne ye dɛ. Ahan. Zeyidu. Ɲɛ jigin t'an ka diɲɛ man di. O ye tiɲɛ. I dɔgɔmuso nana. Kadi. I yɛrɛ ɲɛ b'a kɛcogo la. A kɛlen don kɔnɔ tɛ wara tɛ ye. A tɛ foyi kalama dugu in kɛcogo la. Dugu in tabiya bɛɛ lajɛlen tununnen don a la. A ka di ne ye i k'i janto a la. I k'i hakili to a la. I k'a don i sogo n'i golo cɛ. I donna ne jigi kɔrɔ dugu in na cogo min na, i ka don a jigi kɔrɔ ten. Bayini, n y'i ka kuma mɛn. Ne ma bonya o bonya tiɲɛ i yɔrɔ. Ni Ala k'i sɔn n t'o bonya tiɲɛ den yɔrɔ. A diyara n ye. Ne balima de don, ne sinji de don. Wa i ye kalifa min di yan, n kun bɛ kalifa in kɔrɔ wa n bolo b'a kɔrɔ. N tɛna bɔ i jigi kɔrɔ. N'i y'a ye sira la, sira min man ɲi, n b'a bilasira. N hakili to den in na. A diyara n ye kosɛbɛ. N'o tɛ den in ka ko kɛlen don k'an kamana gan dɛ. A kɛlen don k'an kamana gan. Tiɲɛ, a bɛ maa kamana gan. A bɛ hadamaden kamana gan yɛrɛ de. I m'a ye, misi dunan, a mana fɔ k'i si ka ca cogo o cogo, n'i tora ka yala waraw bonda la, a man ɲi dɛ. A man ɲi dɛ. Baasi tɛ, n bɛ n hakili to a la kosɛbɛ. N'Ala sɔnna. N bɛ n hakili to a la. Ka dugu in tabiya n'a a taabolo jira a la. Ka laadaw ni kɔrɔlenw jira a la. A bɛ diya n ye kosɛbɛ. A ka da la k'a fɔ k'a bɔra yan de. N bɛna n se o la kosɛbɛ. N'o tɛ maa tɛ se ka ban a yɛrɛ la nin cogo in na. O ye tiɲɛ ye, o ye tiɲɛ fɔ yɛrɛ de. Ah. Maman, qu'est-ce que lui il fait là? Kadi, i sigi. Kadi, n den, lamɔ tin ka gɛlɛn ni wolo tin ye dɛ. Nin ye ne lamɔden ye. Kadi, sɛba tɛ fɛn jugu yɛgɛyɛgɛ ka k'a den kɔrɔ. Dugu in kɔnɔ yan, ne ma jiko hami dɔn, ne ma sitɔmɔ dɔn, ne ma lɔgɔ ɲini dɔn, wa n ka jiginɛ falen don. A bɛɛ ye nin den in ye. Kadi, sabali dɛ, dugu in man ɲi. Kadi, sabali. Musomannin fan bɛɛ lajɛlen y'a fa ta ye, a tulodingɛ fila y'a ba ta ye. N bɛ ka min f'i ye, a lamɛn, a lamɛn dɛ. Yirikuru mɛn o mɛn ji la, a tɛ kɛ banba ye. Kadi, bɔ nin golo in kɔnɔ, bɔ nin golo in kɔnɔ dɛ. Zeyidu, kana Kadi ka ko kɛtaw jate dɛ. A don i sogo n'i golo cɛ. I ma jijugu da ne ɲɛ na, i janto den in na. Balimaya bɛɛ tɛ k'aw bɔra kɔnɔwolo kelen na ye dɛ. E yɛrɛ ɲɛ tɛ den in na, a tɛ foyi kalama dugu in kow la. Dugu in dun man ɲi dɛ, n dɔgɔnin. Kan'i sen ta k'a da ni Zeyidu t'i nɔfɛ. Den o, sabali. Zeyidu, n y'a kalifa i la, i k'a don i sogo n'i golo cɛ. Bayini, n ye kalifa minɛ. A diyara n ye. N ye kalifa minɛ. Ɛɛ, n b'a dɔn i ye kuma fɛn fɛn fɔ sisan, a y'a bɛɛ fɛnɛ faamu. N bɛna n janto a la i b'a fɔ n yɛrɛbakun. Kadi, an ba bɔra k'a fɔ cogo min, a tɛ tɛmɛ nin kan. Dunan ɲɛkuru ka bon, a tɛ bɛrɛ ye. Walayi. I taara nansara kalan kɛ, nka hadamadenya kalan ani hadamadenya tabiya b'anw de fɛ yan. A tɛ fɛn dɔw la koyi, a tɛ foyi den kelen dɔn adamadenya kɛcogo la. E yɛrɛ ɲɛ tɛ Kadi kɛcogo la wa? Kana ne sigilen bolo da cɛjan kan na dɛ, Kadi. Baasi tɛ, n bɛna a nɛgɛ nɛgɛ dɔɔni dɔɔni, a bɛna tabiyaw faamu ani an ka laadaw faamu. A kɔni bɛ diya n ye. Ayiwa, sira b'i bolo. Ala ka tile yɛrɛ ka sababu ɲumanw k'an ye. Ee. I donna n jigi kɔrɔ, Ala kana jigi ban i la n dɔgɔnin. Ala k'i sago bɛɛ d'i ma. I bɛ min ɲini diɲɛ kɔnɔ, Ala k'o d'i ma. I tɔw bɛ dɛsɛ yɔrɔ min, i ka sɔrɔ k'o yɔrɔ la. I ni baraji. Nse. Awa, i bɛ yafa n ma dɛ. E ayi, walayi i ma foyi kɛ n na. I ma foyi de kɛ n na n dɔgɔnin. Ala k'i sago bɛɛ d'i ma. Ala kana foyi k'i la. E Kadi. N'e ma diɲɛ naani, i b'a y'i ɲɛ na. Ma, e kɔni fɔ k'e ye ne kalifa nin cɛ in de la. Est-ce que i bɛ nin cɛnin dɔn? Tiɲɛ don, a nana ne bila don min na, ne bɛ ka na, mais nin bɛ kɔlɔkɔlɔ da ne ka sira la. A bɛ ka ne saboter fan bɛɛ fɛ. Ne ka fini, a bɛ ka wotoro girin-girin ne ye. Ne ka fini bɛɛ de nɔgɔ wa, ne ka fini bɛɛ de fara la. E ma taa ne kalifa mɔgɔ la fo nin. E na don y'an kɛ, fini yɛrɛ kun tɛ e la. Ma, fini tɛ ne la wa? O fana y'anw ka culture de ye yan fɛ o. C'est ça notre culture là-bas, c'est ce qu'on connaît. Ni robe ninnu ni nin pantalon ninnu, aw b'o de dɔn. Aw ka nin fini ninnu, ne ma foyi faamuya. Aw ka nin dugu kɛcogo ninnu yɛrɛ, ne yɛrɛ t'a dɔn aw bɛ ka vie cogo min na yen. Ne ye, depuis ne nana yan, ne yɛrɛ ma hali ji ye aw fɛ yan. I wolola yan, i tonso n'i barajuru bɛ yan de. O ye tiɲɛ ma, mais nka ne de t'a dɔn kun min ne seginna ka na brousse kɔnɔna in na quoi. Mun ne ma to duguba kɔnɔ? E k'e kɛcogo la ye, k'i fin, k'i fasa. Han, regarde-moi ça. Vraiment, c'est de l'enfer ici quoi. Moi, je peux pas vivre ici, hein. Vraiment. Umaru. Ah, Traoré. An kun bɛ ko min na, n'o y'an ka kɔlɔnko in ye, a bɛ n'a fɔ kulun sera cɛncɛn ma, ka d'a kan Karimujan kelen ka kuma in mɛn. Ale ko k'ale tɛ to kɔ nin ko in na. A y'a denkɛ wele ka kuma ɲɛfɔ denkɛ in ye. A ko k'a b'a fɛ ka denkɛ de bila ka taa duguba kɔnɔ walasa an ka jiko bɛ se ka ɲɛnabɔ cogo min na. O ye kibaruya duman ye mɛnɛ. Nka Umaru, e yɛrɛ b'a dɔn, ka bɔ an ka dugu in na yan k'a fɔ k'i bɛ taa fo Bamako, a ko ma nɔgɔn. A tɛ taa musaka misɛnmaninw kɔ. O ye diyagoya ye. Ɔ, tɔrɔmɔjɔn, n'an se kɛra tɔrɔmɔjɔn mun ye k'o fara ɲɔgɔn kan walasa o ka se ka di Karimujan denkɛnin ma, a k'a kɛ pase ye, o tun bɛ fisaya kosɛbɛ. Ayiwa, kɔrɔfɔli kɔni faamuyara. Ni kɔni kɛra bamananw ka kuma ye ko muso ko ɲɛnabɔra, nka a tɔ tora wariko ye. Fɛn ma kɛ dɛ, nka zen na fɛn bɛ kɛ. Ne muso ka bana ma dogo e la. Tiɲɛ don, n bɔra a kalama. Donc bilankɔrɔ min kun bɛ ne bolo, ne bolo sera o bɛɛ ma. Nka ne hakilila ye min ye nin ko in na, an ka turumɔɲɔ ben dutigi bɛɛ kan dugu in na, walasa an ka se ka fara ɲɔgɔn kan k'a kɛ musaka ye ka di cɛnin ma, sabula tagama tɛ se ka kɛ bolo fifa kɔ. Umaru, i bɔra ka kuma min fɔ nin fana ye hakilina ɲuman dɔ ye. Ni duguladen bɛɛ lajɛlen y'i bolo fara ɲɔgɔn kan ka dɔɔni dɔɔni di, a bɛ dɔ bɔ sira la. N bɛ taga nin kuma fana fɔ Karimujan ɲɛna. Ne ko tɛ, Karimujan yɛrɛ bɛ ko in kalama. Fɛn feereta tɛ dugu in na bilen. Foyi tɛ yen nɔ. An ka nakɔw bɛɛ jara. A bɛɛ lajɛlen. I mana taa maa o maa ka nakɔ la, ni manje sun ni mangoro sun tɛ, i tɛ foyi de jɔlen sɔrɔ nakɔ kɔnɔ. Hali ne kɔrɔmuso mun bɛ yen fɛ, ale yɛrɛ ka nakɔ wa, n'i y'i sen don nakɔ in kɔnɔna la, walahi i bɛ masaya segin Ala ma. Ayiwa, donc i b'i sen fa ka taa yira Karimujan na ko bonya diyara an ye, wa a bɛnna duguden bɛɛ lajɛlen ma. Cɛnin bɛ taa cogo cogo, an b'a ɲɛɲini o cogoya la a ka se ka taga duguba in kɔnɔ ka taa an ka jiko ɲɛnabɔ. Ayiwa, baasi t'a la. I komi n bɛ ci sira de fɛ sisan, ni n bɔra o ci la, n bɛ tilen ka taga a fɛ yen. Ɔ, ni n'a kumana, n'an bɛnna ko la, n bɛ segin n bɛ n'i nɔfɛ. Ayiwa, sinon hali o don o, Zayidu yɛrɛ kun k'ale bɛna don kɔlɔnba in kɔnɔ ko ka bɔgɔ bɔ, mais fara de b'a kɔnɔ. Zayidu ye maa min ye, An timinandiyalen don o ko ninnu na Nka a tɛ kosɛbɛ. se ka foyi kɛ nin na. Faraba de bɛ kɔlɔnba in kɔnɔ. A man nɔgɔn. Ale kelen mana don nin kɔnɔ, a tɛna se ka foyi ɲɛnabɔ a la. Nka fasoko la, n'i ye ko o ko kɛ, i kan k'o kɛ O dɛrɛ. fana y'a dɔ ye. A bɛ k'a ŋaniya de yira, ŋaniya yira dɔrɔn de don. Hali ne bɛ nin taga segin min na, bɛɛ tɛ se ka nin kɛ o. E ta ye nin ye koyi, e ka ɲi ka nin kɛ koyi. Ayiwa. Ayiwa. Baasi t'a la. Ne nakun kun y'o ye. A diyara Ɔhɔ, n n bɛ ye. sira ɲini. A diyara n ye. K'an bɛn o la. Aa, Aba. I ni k'i yɛrɛ ye. Nka Ala, n'i ma hinɛ anw na ten, hinɛ an na koyi. I ka sanjiba in lana, anw ka hinɛ in dɔɔni sɔrɔ i la dɛ. Kadi, Kadi, Kadi. Kadi. Oui, maman, j'arrive. Oui, maman. Ma qu'y a-t-il? So in ta, i ka taa Seyidu nɔfɛ, a bɛ ji d'i ma ka na n'a ye. Ma ko Seydou fɛ yen wa? O tuma ji tɛ sɔrɔ yan fan si ni Seydou fɛ yen tɛ wa? Jiko gɛlɛya min bɛ dugu in kɔnɔ, ko de b'a kalama. Cɛ mɔ mɔ ee. Nin y'anw san 4 de ye dugu in kɔnɔ, jiko gɛlɛya de bɛ yen. Ne bɛ ji fɛn fɛn sɔrɔ, Seyidu de b'a bɛɛ ɲini ka na di ne ma. So in ta, i ka taa k'i ba ko k'a ka ji d'i ma, i ka na n'a O ye. tuma kɔlɔn de b'u fɛ yen ou bien robinet de b'u fɛ yen? Kadi. Oh, mɔ. Kadi, n tɛ fɛ ka segin a kan tuguni. So in ta, i ka taa ko ne ko Seyidu ka ji d'i ma, i ka na n'a ye. J'espère que Seydou de bɛna ta dɛ. N t'a dɔn Seydou de. Ne kɔni tɛ se ji ta la dɛ. Mɔgɔ yɛrɛ bɛ komi a ɲɛ tɛ ne na dɛ. Ne bɛ se ji ta de la. Taa tiɲɛ ni marabatika. Ne ba, somɔgɔw? Ça va? Oui, ça va. Ka ɲi dɛ. Bête que vous êtes. Laisse-moi. Impoli que vous êtes. A ko jumɛn? Ne ye dɔ kɛ duguba kɔnɔ. A bɛ ka fɛn fɛn fɔ nin ye, ne bɛ k'a bɛɛ lajɛlen faamuya. A ko jumɛn? Ko n ka d'a ye. Ah, k'an ka d'a ye. Ayi, ne. Ouais, ne. Ouais. Ne ba, e bɛ ka taa min? Ça tombe bien. Ah, Au dis. fait, qu'est-ce que vous regardez? Bon, i ka ɲi, i ka ɲi. Cɛ ka ɲi. Ouais, si. Au fait, je cherche la maison de... C'est... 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 Le nom là est difficile. Seydou, je sais pas, voilà. Seydou. Ah, Seydou. Oh, a bɛ ka Seydou de Oui, ɲininkali il est kɛ. au yɔrɔ ma quoi. Ah, e bɛ ka Seydou de ka yɔrɔ ɲini wa? Ah oui. C'est lui-même. Ale ye ne terikɛ sɛbɛba de ye. Ah bon? Seydou fa ani ne fa, han? Non, su t'u fara, tile t'u fara. Wa ne yɛrɛ ni Seydou, an bɛ tan de. Dis-moi qui tu fréquentes, je te dirai qui tu es. Mais c'est quoi ça? Ayi, a bɛ ka Seydou de ka Seydou. yɔrɔ fi. J'aime pas ça. Seydou. Faut plus me toucher, hein. Awɔ, n y'a faamu. Ne ni Seydou Mais bɛɛ ye laisse-moi. kelen N bɛna Seydou ka yɔrɔ de expliquer. Hi. An ni Seydou. Mais est-ce que vous êtes normal? Ayi, normal tɛ koyi. Seydou filɛ, a ka cɛ filɛ, ne filɛ. An bɛɛ ye kelen. Ne ni Seydou. Ayi, Voici ayi. le problème du village, quoi. Village. Vous êtes même pas respectueux, quoi. Eh, wa Seydou. Quelqu'un que vous connaissez même pas. Walayi, Seydou ye man di, bilayi. Ɲama b'a sɔrɔ a taara foro de la. Ah, awɔ, a taara foro la de. Ne mago b'a la de. Seydou kɔni yeli wula fɛ. Hey, hey, s'il vous plaît. Ne pressé le don. Tile gannen don. N'a ye ɲɛ ne ma ka Seydou ka yɔrɔ ye, ne fila de. A ye ɲa ma ya mɛn aw ta in nege tɛ ne na. Ne t'aw ta in ɲa. N'importe quoi. E filɛ yan. Ne me touche pas. Ayi, ne bɛ ka sira de yiri la sa. N'i tɛmɛna yiri mangoro sun filɛ yɔrɔ min na. Jaralakaw ka du in. E ti Jaralakaw fɛ yen Eh, a ye ɲɛ ma dɛ. Mɔgɔ kelen ka kuma ka explication di wa kelen ka. Fara e k'a fɔ a ye, e k'a fɔ a ye. Sisan n'i tɛmɛna Jaralakaw fɛ yen, jiriba kɔrɔ, gɛlɛ kɔrɔ, e ti gɛlɛ kɔrɔla yɔrɔ dɔn. Denmisɛnninw bɛ yan dɔn kosɛbɛ koyi. N'aw bɛ se ka n conduire yɛrɛ, a ye n conduire ka taa s'il te plaît. Ko ka s'il te plaît. N'i farala yɔrɔ in fɛ dɔrɔn, n'i tɛmɛna gɛlɛ kan dɔrɔn, da mun ɲɛsinnen don gɛlɛ yɛrɛ ma, denmisɛnninw bɛ tulonkɛ Ɲɛ a ye ɲɛ ma, hakɛ to, n bɛ n'i ɲininka sisan. Sira minnu filɛ nin ye, sira in ye deux voies de ye quoi. N bɛ taga n tilen de wa n bɛ jɛngɛ ka Ayi, taa taa côté kini dɔ? Kini fɛ, kini fɛ. Kini fɛ. Awɔ. Ni n taara yen fɛ donc n bɛ ɲininkali kɛ. Ok, merci. E tun ye fɛn e kun. Baraji. Cɛ duguba bɛ mɔgɔ kɛ tan. Ko ne ko ka d'a ye. La hawla. La ilaha. Ala ka nin don an garijɛgɛ. Baraji. An tile bi. Nse. Somɔgɔw? Kɔri baasi tɛ yen? Baasi tɛ yen. Nse. Eh, son dun b'i bolo bi. Awɔ kɛ. N mago bɛ i ka cɛ in sa. I ka lakalakatɔ kɛ ban ye. Eh, Ala. N tun tɛ fɛ k'o fɔ sa mais voilà, a tɔgɔ tɛ gɛlɛn kojugu, n t'a n ɲinɛna tɔgɔ kɔ. O de bɛ k'i bila ka fɔ n ma ko lakalakatɔ kɛ ban. Awɔ kɛ. N ba de ye n bila ka na ko a ka ci d'a ma. K'a mago bɛ ci la. A barika Ala ye. E t'a nafa dɔn, nka i ka musokɔrɔba b'a nafa dɔn dɛ. Na i sigi. A yɛrɛ tɛ yan? A bɔra. Sɔɔni bɛ se sisan, a bɛ na. Ok, d'accord. Je vais l'attendre ici. I b'a di. Reste là. Ça va bien? I yɛrɛ dun? Ça va. Je vais bien, Dieu merci. Nin de ye? Su ko la. A bɛ mun kɛ? Bon, a bɛ fɛn caman kɛ. Intéressant. Komi aw tɛ nin dɔn. Non, je ne connais pas ça. Ne ko, e tɛ se ka an ka muru ɲɔgɔnna dɔw don? Non, non, j'aime pas ça. Toujours, je vais les blabla, c'est ce que moi j'aime. Nse. Zayidu. Kɔri baasi tɛ? I ni sɛgɛn. Nin ye ne tilatɔ bɛɛ de ye tan. Dugu jalen don, baara man di. A ma nɔgɔn. Nin bɛ mun na? I ba de ko k'i ka taa sama ji la. Ah, baasi t'a la. Ɛɛ, e kɔni b'a dɔn, a bɛ n'a fɔ i ka sarakaw minɛna ne ma bi. N bɛna t'i ka nakɔ la, nka i hakili la ko n bɛna baara min kɛ, n tɛ n'o kɛ koyi. Ee. Ah. I tɛ ji ta i bolo? Min ji kɛ. Ayi. Min ji ta sa. Ayi, n ko n tɛ ka ji ta. I kana ji ta. Ee, n ko n tɛ ka ji ta. Ne bɛ taa sisan, ne bɛ segin. Taa. Bi kɔni, n bɛna baaraba de kɛ bi, i y'a mɛn? Han? Dumuni labɛn ka bila n ɲɛ. E b'a dɔn kɔngɔtɔ ka baara kun ye, o ye tɔ k'a jɛ ye. I tɛ taa n'i ba ka so ye? Ayi, ɛɛ, i bɛ se ka taa. Ni n yɛrɛ nana, n bɛ taa sama ji la, i y'a mɛn? I k'i hakili to i yɛrɛ la. Awɔ, n y'a mɛn. Ne ko e ni nin ka lien wo, ne m'a faamu kosɛbɛ. Ne mɛnna nin mɔgɔnin yeli la, nka aw ka nin tin b'aw ni ɲɔgɔn cɛ, ne mɛnna ka sɔrɔ ne ma nin ye dɛ. E tɛ se k'a faamu, den in ka di ne ye cogo min na, Ala de b'a dɔn. Tibarikala. Den ba banna a fitinin de. Ah bon? O de kama n t'a fɛ baasima foyi ka den sɔrɔ. Oh, je suis désolée. Je suis vraiment désolée pour cela. N'i sera Zayidu ma, a bɛ kɛ i b'a fɔ i sera ne de ma. D'accord, je comprends. N y'a faamu. Nka e yɛrɛ hakili la ne bɛ ji sɔrɔ? Cɛ min don, a bɛ taa ni ji ye. Komi a nana, a ma kuma n fɛ o. A nana dɔrɔn, a taara. E fana ka fara a ma kojugu. Mɔgɔ min don, mɔgɔ lafaamuyalen de don. N y'a faamu. Nka i bɛ se ka taa, a bɛ taa ji ye. D'accord, problème t'a la. N bɛ taa, n bɛ sûr to yan. N b'a ɲɛfɔ n ba ye. Ok, i ni ce. Ni Ala sɔnna, n tɛna farinya cɛ ma bilen. O bɛ sɔn ka diya n ye dɛ. K'an bɛn o la. I ni mɔgɔ ladon. Walayi. An b'aw fo aw ka dunan ladon la an n'aw ka bɛrɛbɛrɛli. Ee, i ni ce ni baraji koyi. An kɔni bɛ ni cɛ fo, an ma dɔn ko sɔrɔ a la k'a b'an ka na yan, a y'an kɛ aw dɔ ye. Adamadenya jɔsen belebeleba dɔ ye nin ye. Wa fɛnɛ n bɛ dugawu k'i ye ka fara o kan, Ala kana ka gwa fara gwa kan. I ni ce ni baraji tu. Ala k'i kisi woloden saya ma. Amina yarabi. Ala k'i kisi furucɛ saya ma. Amina yarabi. Ne ba, fɛn kɔni tɛ ne bolo, nka n se ye min ye, n b'o d'i ma, i k'o gardelen to i bolo. Ala, ee, k'a fɔ e ye min kɛ ne, o tɛ belebeleba ye sa. Ni min. An n'an ta kɛ, ne fɛnɛ n'a n bolofɛn dɔ t'i bolo, i fɛnɛ k'o kɛ marafɛn ye. Ayiwa, ne bɛ bila aw ɲɛ. Awɔ. Awɔ, i ni ce ni baraji. O tɛ foli koyi. Ala k'an to ɲɔgɔn ye. N'an bɛ ɲɔgɔn ye, Ala ka kɛ hɛrɛ ye. Amina yarabi. I ni mɔgɔ ladon. I bɛ n ka foli fɔ i cɛ ni denmisɛnninw ye. O b'a mɛn. An bɛ sira ɲini. Ayiwa, Ala ka taa ni ka segin bɛɛ Amina lajɛlen yarabi. nɔgɔya. Ala k'aw bɛn hɛrɛ ɲuman ma. Ami, ami, ami. Ala ka ɲɔgɔn ye nɔgɔya. Amina. Nse. N dɔgɔ, n bɛ sugo de la ou bien kɛnɛma don? N dɔgɔ, mun bɔnɛ jigin ne ka tan? N kɔrɔ, lajarabi de ye ne sɔrɔ. An natɔ la, an ka bolimafɛn de yɛrɛ la banbagajiw ka mugujugu donnen dɔ kan. Ala ye dɔw ni to a la, mais Ala kɔni ye ne lajarabi ka ne sen fila minɛ. E n dɔgɔ, n'i ye sɔrɔ fasoko de la, e man ka gɛlɛya wolomasiri la tuguni, n'o y'an ka faso fini ye, e man ka gɛlɛya sɔrɔ a la tuguni, n dɔgɔ. Ee. N kɔrɔ, Ala ye ne ta k'a ye ne sen fila minɛ na. O tuma a ye minnu somɔgɔw faga la, olu b'a fɔ cogo di? Nin ye limaniyabaliya kuma de ye. Limaniyabaliya kuma tɛ. Min kɛra olu la, o ye tiɲɛ ye, mais ni kaba pɛrɛnna, bɛɛ bolo b'i kunna minɛ na dɛ. N'i ko ten, n'o bila so kɔnɔ. Tile. Nse tile. Somɔgɔw? Tɔɔrɔ tɛ. Kɔri baasi tɛ? Baasi foyi tɛ yen nɔ. I b'a dun. Tɔɔrɔ si t'a la a bɛ yen. Seyidu dun? A filɛ yan fɛ. Mun bɛ yen? Ok, ne ba de tun ye n ci ko ka na fɔ a ɲɛna k'a ka lɔgɔ ɲini ka d'a ma. K'a mago bɛ lɔgɔ la. Seyidu! Seyidu! Na. O bila yen sa. Ah. Awɔ. K'i ka musokɔrɔbaw k'i ka taa ni lɔgɔ dɔ ye. Baasi tɛ. N t'o ɲɛɲini fɛ. I t'a kɔnɔ aw ka taa ɲɔgɔn fɛ. Ayi. Zayidu, na yan. I tɛ denmisɛnnin ye tuguni koyi. Si bɛ ka kɔrɔbaya ka taga a fɛ dɛ. Ɔ ne mun kɛ? E ni nin sunguru mana taa ɲɔgɔn fɛ lɔgɔ kari la o, o bɛ mun tiɲɛ e ye? Han? Arama, muso donfini lajɛ. Aa nin ye fili yɛrɛ ma dan ye sa dɛ. A donfini lajɛ mɛnɛ. Zayidu. Nin ye kɔlɔkɔlɔ teri jugu ye, a donfini lajɛ. Ko to ko k'i to. E de bɛ se k'a donfini falen. I ɲɛ yɛlɛn dɔɔnin. A ye taa lɔgɔ kari la. A dun kɛra di? Ayi, a ma kɛ cogo la. A ye taa. Ayiwa, an bɛ na. Awɔ. Zayidu. Han? I b'i hakili to sira la. Don o don ko ne ka hakili ne cɛkɔrɔba don o don ko ne ka hakili to sira. I tɛ segin ka bɔ n kɔ. Ne yɛrɛ diminen don ne kɔrɔ sa an tɛ kɛlɛ ban ten. I lajɛ fini b'i la ka sɔrɔ i suturalen tɛ nin ye muso danbe ye nin ye musoya danbe ye k'e fana bɛna kɛ dɔ ba ye a cogo ɲɛna e bɛ ka ɲinɛ fɛn dɔ kɔ dugu o dugu bɛɛ n'a tabiya de don wa bɛɛ n'a taabolo de don nansara kalan tɛ se ka maa kɛ nansara ye i mako don i danbe la o de b'a to jɔnmaya tɛ k'i la e bɛ cogo min n'a sɔrɔ tafe tun b'e la e tun bɛ kɛ muso suturalenba ye nka a lajɛ i fari fan bɛɛ bɛ kɛnɛ ma n'i ye ba selitɔ ye suruku bolo kan o kɛtɔ wara de nɔfɛ ni ne muso gasi tun tɛ a maloya bɛ ne la e mɔgɔ e ɲɔgɔn muso sugu ka tugu ne kɔ bi y'a dan de i tulo bɛ n na Ne ye nin bɛɛ faamu mais ne ko an ka kɛlɛ ban. E ni ne bɛ kɛlɛ de la. Ayi n bɛ fɛ k'a fɔ mankan misɛnnin minnu tun b'an ni ɲɔgɔn cɛ nin ka k'a bannen ye. Ni ne tun ye n ta i fɛ e yeli yɛrɛ e yeli bɛ don diya mɔgɔ la. Fulakɛ aw filaw aw sigira yɔrɔ o yɔrɔ a ye kɛlɛ ni mankan de wuli o dugu la. E Zayidu cogo di tan? Cogo di tan? O don ko an kɔrɔ dunankɛ dɔ n'a muso bɔra an fɛ yan ko fula dɔw de binna a kan k'a sabu kɛ ko diinɛ ko dama yɛrɛ n'aw m'a lajɛ a ye jamana in ci a k'aw yɛrɛ sɔrɔ walayi. E bɛ ka ɲinɛ yɔrɔ dɔ de kɔ diɲɛnatigɛ siya bɛɛ la ɲuman b'a la wa kolon b'a la ka a kana kibaruya mɛn ten dɔrɔn ka sina k'o ta ka dugu jɛnsɛn n'o ye tan. I n'a fɔ fulaw bɛɛ de jihadiste ye walima fulaw bɛɛ de ye rebelle ye, o fɛn tɛ. O bi e ni ne bila ɲɔgɔn kan yan, Sayidu, e delila ka ne kojugu ko kuma mɛn wa? Ne kɔni m'o mɛn, nka kabi ne tulo dara nin kibaruya in kan, a ma diya ne ye bi, a ma diya ne ye sini. Walahi, n'a ma sabali, n'aw ma sabali ko Mali ye kelen, ko donda kelen, bɔda kelen, walahi, laban a b'an dɔw bɔ filɛtiri fɛ ka sabu Bandiagara kɛlɛ lajɛ, ko fulaw ni dɔgɔnɔw, maa minnu tun ye hadamadenya diya ɲɔgɔn bolo, ka sigi diya ɲɔgɔn bolo, han, nin tɛ nin nin ma fɔ dɛ. Zayidu, n bɛ kuma kelen f'i ye. Dunankɛ min taara ka taa f'i ɲɛna ko fulaw binna ale kan, suya ye kalanfɛn ye, nka a la tere jugudenya maa n'o bɛ wolo de dɛ. E b'a dɔn, n'a y'a sɔrɔ a ye kojugu de kɛ fula wɛrɛw la, n'u y'o k'a la fiyewu, o t'a yira k'a fɔ ko fula bɛɛ de ye rebelle ye. O u taara ka t'u ka diyagoya sariya sigi cɛ n'a muso da la, o ko kɔlɔlɔ taara wolofɛn na ka tila ka cɛ den saba faga. E bɛ ka ɲinɛ yɔrɔ dɔ de kɔ. An bɛ jamana min kɔnɔ, diɲɛnatigɛ maa sugu bɛɛ b'a kɔnɔ. Wagati min na u tun ko ko fulaw ni dɔgɔnɔw bɛ ɲɔgɔn na, bɛɛ wulila ka girin ko fulaw ni dɔgɔnɔw bɛ ɲɔgɔn na, k'a sɔrɔ fulaw ni dɔgɔnɔw tɛ ɲɔgɔn na. Maa sugu wɛrɛw de ɲagamina an cɛ la, n'u bɛ ka kojugu lamaga an ka dugu kɔnɔ. N'an bɛ wuli ka fɛɛrɛ ɲini o ko la, walima an bɛ ɲɔgɔn bisigi de. A ye to ka ninnu ko ninnu dɔ jateminɛ ni ji ɲɛma jɔlen ye dɛ. Baasi t'a la. E ka ɲɛfɔli in na, ne ye faamuyaba de sɔrɔ. N'o tɛ, ne tun kɛlen don ka siga bɔrɔfa de ta k'e sɛgɛrɛ, sabula tiɲɛ na, an sɛgɛnna filako in na. E filɛ ka kuma min fɔ sisan, nin ye fitinɛ kumaba de. Ni ne tun ma kɛ mɔgɔ lafaamuyalen ye, ni tun bɛnna ni mɔgɔ wɛrɛ ye dɔrɔn, a tun bɛ kɛ fitinɛba de dugu in kɔnɔ yan. A kana to ka nin kuma sugu nin fɔ. Maaw tɛ kelen ye, maaw dusukun tɛ kelen ye. I y'a faamuya? N y'a faamuya. An bɛɛ de ye kelen ye yan nɔ. An kana fɔ k'an bɛna ɲɔgɔn bisigi ko dɔ la quoi. N'i ye min ye ka min kɛ dɔrɔn, a ɲɛɲini ji ɲɛma jɔlen na, kana fɔ k'i bɛna a tigi bisigi ni maaw ka kuma ye. Baasi tɛ. I y'a faamuya? Fulakɛ, n y'i ka kuma mɛn. N dusu de tun tɔɔrɔ la. N'o tɛ, an mɔkɛw n'an mɔkɛw, olu y'u ka sigi kɛ fulaw kɛrɛfɛ yan. Fulaw tun b'an ka baganw gɛn k'u janto u la, foyi tun ma kɛ olu la. Mais n'a fɔra ko suko ni dugujɛ, ko dugu kelen cira, ko dɔw muso fagara, dɔw bolo tigɛra, k'o ma sɔrɔ mɔgɔ si fɛ ko fɔ fulaw, aa, tiɲɛ na, a bɛ maa bɔ i dabolo kan. Aa, ko in kɛlen don ka kɔlɔlɔba lase an yɛrɛ ma. Aw dɔrɔn tɛ o, an minnu ye fulaw, an yɛrɛ ye kɔlɔlɔ min sɔrɔ a la, n bɛ se k'a fɔ aw m'o sɔrɔ a la. Kuma bɛɛ sɔrɔdasiw bɛ taa bin an ka mɔgɔ dɔw kan ko non, ko rebelle, rebelle, k'a sɔrɔ rebelle tɛ, dayirimɛ ɲininaw. Dugu bɛɛ bolila k'u to yen, u t'u ta yɔrɔ dɔn, u t'a dɔn u bɛ taa diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ la. U b'u sigi k'u dayirimɛ ɲini yɔrɔ min na, mɔgɔw bɛ na bin u kan ko rebelle, ko parce que fulaw don. Baasi tɛ. I ka ɲɛfɔli in ye faamuyaba de di yan. I b'i yafa ma, i y'a mɛn? N yafara i ma wala. Ala ka yafa n bɛɛ. Ami, ami, ami. N'Ala sɔnna. Awa. I ka muso don? Sigilen tɛ nin ye, an ka taa jɔ a ɲini de la. Ah, d'accord. Ne ka चाल चले लगा आसमाही है, क्यों पिघलने लगा, मैं तेरी रही जमी तिरछी लगी। I bɛ ka kabi dugu jɛra, i bɛ ka n tulokɔrɔla tɔɔrɔ ni nin dɔnkili ye. Nin ye mun kan ye da kɔnɔ? I bɛ ka n tɔɔrɔ walayi. Ne la, ne ko i tɛna nɔfɛ o. E tɛ se ka nin dɔn. Nin dɔnkili ye Endo kan de ye. Nin ye kanuɲɔgɔnman fila ka dɔnkili de ye. Ka ne to n ka kalan na jamana kɔfɛ, ne tun bɛ dɔnkili de lamɛn kosɛbɛ. Ni n y'a lamɛn, hali ka n dusu kasilen to, n ka dusukasi bɛɛ bɛ tunu. Wa ni n y'a lamɛn ka n to fɛn o fɛn kɛrɛfɛ, n b'o fɛn bɛɛ. E kana wuli ka bɔ i ka sogo la. E tɛ se k'a faamu. मैं तेरा रही जमी तिरछी लगी, दिल का है दिल सौ मिलेगी, ओ क्या है मेरा पहला प्यार है सजना, क्या है मेरा पहला प्यार है। Ee ee ee. ओ Que c'est beau, l'amour. Seydou, est-ce qu'il bɛ fɛn di dɔn? E delila ka jarabi wa? Ne tun bɛ ka dɔnkili min da sisan, a Kɔnɔ ka dun kosɛbɛ. I bɛ pehla pyar ye kɔrɔ dɔn? Hindukan de don. O kɔrɔ de ye ko npogotiginin ka jarabi fɔlɔ. Nka ne b'e ɲininka o, est ce que e bɛ jarabi dɔn? E delila ka jarabi? E bɛ kanu dɔn? Awɔ, ne bɛ kanu dɔn. N b'a dɔn fɛli ye fɛn min ye. I tɛ min kalama ne ka ko la, ne maminɛnen don. Ne maminɛ npogotigi taara duguba kɔnɔ wari ɲini na. Ah bon? Mhm. D'accord, je vois, c'est bien. Ouais. Nka ne ma min faamuya o, cɛw de bɛ bɔ ka taa wari ɲini na tunga fɛ ka musow to so kɔnɔ, nka muso de bɛ bɔ ka taa wari ɲini na ka cɛw to so kɔnɔ. Ne m'o faamuya dɛ, i t'o ɲɛfɔ n ɲɛna. Se ka kɛ n t'o fɛnɛ dɔn, o fɛnɛ ye ko wɛrɛ ye. I ye tiɲɛ fɔ. A man di cɛ si den kelen ye i maminɛmuso ka taa duguba kɔnɔ wari ɲini na, ka sabu kɛ mun ye? N'u taara, u t'i sara kɛ ni dɔwɛrɛ ye ka kɔnɔjuguw ta walima k'i sara ni janfaw ye. Nka wagati cogoya yɛrɛ de y'a to ni y'a bila a ka taa, yaasa an ka ɲɔgɔn dɛmɛ an ka gɛlɛyaw la, yaasa an ka yɛlɛ ɲɔgɔn fɛ an ka hɛrɛw la. Nka e dalen b'a la k'a fɔ k'a taara, e ye minnu fɔ nin ye sisan, k'a tɛ janfa wa a tɛ na ni kɔnɔ ye ma? Ayi, n dalen don a la i b'a fɔ n fari fan dɔ. Ça c'est bien. L'amour, c'est nourri de la confiance. Ouais. Ni dalen b'a la, o ka ɲi. I kɔni ka kuma ninnu ka gɛlɛn ne ma kosɛbɛ, sabula n t'u kɔrɔ dɔn. N kɔni b'an daminɛ i nɔfɛ ten. Ne da deged'o la ka bɔ, kana jigin na. N da de deged'o la kojugu, o de kama n tɛ se ka kuma kelen fila fɔ ni ma nanzarakan kelen fɔ a la. Baasi tɛ, n bɛ wuli ka lɔgɔ fara ɲɔgɔn kan. E bɛ se k'i lafiɲɛ bɔ yan, ni n tilara an bɛ taa so ɲɔgɔn fɛ. Tantu, Tantu tɛ yan. Kadi, a dun kɛra cogo di? Tantu, jɛ ye ne nɛgɛ o don o de. K'i nɛgɛ? N m'a faamuya. Tantu, e m'a fɔ ne ɲɛna mun na ko muso bɛ k'a cɛ bolo? Ee, Kadi, muso foyi t'a bolo. Muso t'a bolo wa? O b'o muso ta cogo di? A dun bɔra k'a fɔ ne ɲɛna sisan sisan ko maminɛmuso b'ale bolo, k'o taara duguba kɔnɔ wari ɲini na. Ayi Tantu, kana yɛlɛ n na sa, n bɛ sɛbɛ de la. Ne ka lagalagatɔ kɛ, muso t'a bolo. Ne min y'a woloba ye, o bɛ se ka muso sɔrɔ cogo di ka sɔrɔ ne ma bɔ a kalama? A dun ko ne ma sa ko muso b'ale bolo dɛ. Ne yɛrɛ dabali banna. Ne ko ne bɛ na e ɲininka de, nka ne ko muso t'a bolo, ne yɛrɛ dabali tɔ banna sa halisa. C'est étonnant, je comprends pas. Ah, a bɛ ka se yɔrɔ min ma nin ye, o de bɛna a latiɲɛ sisan dɛ. Mais ne m'a faamu. Lui, il dit qu'il est fiancé, toi tu dis qu'il n'est pas marié. Kadi. Désolé Tantu. Ah. E ko muso t'a bolo, o dabaliban de ye ne minɛ sa. Muso t'a bolo sa. Ɛɛ, musonin keleyabagatɔ, a ka ɲi tan. Ne ye ko in bɛɛ faamuya. N'a nana, n bɛ kuma n'a ye. Ee Kadi. Ok Tantu. Ne bɛ taa so fɔlɔ. Awɔ. Ee, fo ka samaraw bɛɛ bɔ. Aa, na kɛ ni lagalagatɔ kɛ in ka ko ka bon i bolo dɛ. Ee. Ɲɛ b'a la, dugu in bɛɛ jigi dun dalen don nin kɔlɔnba in de kan. A don o don kɔlɔn in bɛ ka ja ka taa fɛ, wa ji bɛ ka nɔgɔ ka taa fɛ. Aw minnu ye nansara kalanw kɛ, n'a ye duguba fan caman ye cogoba, ne ko ɲɛ wɛrɛ bɛ sɔrɔ an ka nin kɔlɔn in na yaasa an ka ji sanuman sɔrɔ a la wa? Ɲɛ belebele de bɛ sɔrɔ nin kɔlɔn in na. Han? Ɛ, n ko fara de b'a kɔnɔ. Fɛn bɛ se ka sɔrɔ, mansinw bɛ yen minnu bɛ se ka nin kɔnɔna lasanuya, ka fara ninnu bɔ a kɔnɔ, ka nin kɛ pompe bɛ ka kɛ château ye. Aw m'a ɲɛɲini de, n'aw y'a ɲɛɲini, fɛɛrɛba de bɛ sɔrɔ a la. Nka ne yɛrɛ nalen yan, n'Ala sɔnna, fɛɛrɛ bɛ sɔrɔ a la. N bɛna aw dɛmɛ walasa ɲɛ bɛ se ka sɔrɔ kɔlɔnko nin na cogo min na, n'Ala sɔnna. N'i y'o kɛ, o bɛ diya n ye kosɛbɛ. N'Ala sɔnna, n b'o kɛ. Nka ne ma min faamu, ne t'a dɔn, adamaden ko mana kɔrɔbaya ka se degré dɔ ma, i bɛ se ka nkalon tigɛ cogo min na quoi. Wa i tɛ maloya ka nkalon tigɛ. Ne hakili la, a bɛ fɔ nkalon de ye fɛn bɛɛ ba ye. Maa o maa bɛ nkalon tigɛ, i bɛ sɔn ko bɛɛ ma. Ne ma fɛn de faamu o la. A bɛ n'a fɔ nkalonba tigɛra e ye dɛ. Belebeleba. I sigi. N hakili ma se ka fɛn min faamu kɔni. I b'a dɔn k'a fɔ n ye kuma in fɔ kun min na? Ayi. Ne t'a dɔn, dɔw b'a fɔ ko muso b'u bolo ka sɔrɔ muso t'u bolo. N t'a dɔn o fana ye kun min ye quoi. Ahan, hadamaden dɔw fana de b'u da pan ka bila mɔgɔw ka musoko la ka sɔrɔ olu yɛrɛ ma ɲininka. Awɔ. Ne ko Zayidu, Han? Mun ne ye nkalon tigɛ ne ye k'a fɔ ko muso b'i bolo? Ne dabara ka bon nkalon fɔli ma. Muso bɛ ne bolo kɛ. Encore? Oui, ne yɛrɛ maminɛmuso nana ka bɔ duguba kɔnɔ. Eh, a nana tuguni fana? A nana kɛ. A tibarikala. Awɔ. Tiɲɛ na, o yeli curiosité ba de bɛ ne na. N bɛ fɛ k'a ye. A bɛ min? Ee, e n'a ma ɲɔgɔn ye? Ne n'a ma ɲɔgɔn ye, o de kama ne bɛ k'i ɲɛ. N bɛ fɛ k'a yira n na de, n bɛ fɛ k'a ye de. I ɲɛ tugu, i b'a ye sisan. A bɛ ka na. A tɔ kɛra kunkolo jɛ de ye. Ne kunkolo ma tiɲɛ dɛ. Ne ye ɲɛ tugu, a bɛ na. Ok, an bɛn'o fana ye. Encore un autre mensonge. D'accord, ne na ɲɛ tugu k'a lajɛ. Ayiwa, ɲɛ tugura. I ɲɛ yɛlɛ. Ne dun ɲɛ tɛ mɔgɔ la yan. Tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la, e tɛ se ka mɔgɔ ye yan. A bɛ n'a fɔ fulakɛ yɛlɛlen a ka misi 100 kan, n'ale jiginna, a bɛ 100 jate ka ɲɛ. N'a yɛlɛla sanfɛ, a bɛ min sanfɛ, a bɛ ɲinɛ o kɔ. I fɛ ka ne kɛ fatɔ de ye? Ayi, ne maminɛmuso ye e de ye. Ne wa? E. Cogo di tan? Cogo di? A bɛ waati jan bɔ, i ka hadamadenya bonyana ne bolo kojugu. Tu es sérieux là? Oui. C'est bon, fɔ ɲɛna. I ka kow kɛcogo de ye tun ye ne siran. I ka nansara kumaw, i kɛcogo, i ka mara cogoya, o de tun ye n siran i ka hadamadenya ye. Ani kalifa, kalifa ka gɛlɛn. O y'an an ka hadamadenya guloma dɔ ye. An man ka tulonkɛ o la kosɛbɛ, i y'a ye. Nka bi, ne y'a faamu, foyi tɛ tiɲɛ bɔ. Tiɲɛ de ka fisa. Sɛbɛ la, i bɛ ne fɛ? E ni sewara bi sa. Eh, tu. Naam. Walahi, hadamaden ja ka gɛlɛn fɛn bɛɛ la fo banakɔrɔ. Eh, Fatumata, e bɛ k'o fɔ mun na? Ne ko, an denmuso nana, i n'a ye ɲɔgɔn ye dɛ. N y'a ye. O yɛrɛ ni ne cɛ ta kɛlen don sisan. Bɔ cɛma ye ɲɛjugu bɔ n'a ye. Ani Zedu tɛ ka bɛn cogo si. Eh, Fatumata, y'aw janto den in na koyi. Ni muso ye den wolo ka ban, a kɛra bɛɛ jɛ ye. Bɛɛ de bɛ jɛ k'a ladon. A y'aw hakili to den in na. Kɔlɔn in jiko yɛrɛ tɔ bɛ ka juguya ka taga a fɛ. A tɔ bɛ ka juguya dɛ. I t'a di an k'i dɛmɛ. Fo Ala ka fara an kan. N'o tɛ, nin cogoya in kɔni na, a ma nɔgɔn dɛ.